Mali kɔnɔ bi baara ko gɛlɛya y'a to denmisɛn sifinw caman k'u kunbɔ baaramisɛnnin caman nɔfɛ walasa ka se k'u dahirimɛw sɔrɔ. Dɔw bɛ taa damandaw la, dɔw ta ye mototaxiw ani katakatani boli ye, jagomisɛnninw sugu kɔnɔna la, galadon, sudɛriya, mécanicien a n'a ɲɔgɔnna caman. Moribo Jara, ale ye finigosi de kanu Bamakɔ walasa ka se k'a ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ. VOA Banbara ka gɛrɛn an wula ka se a ma bi. A ye finigosi kanu cogo min, gɛlɛya minnu bɛ baara kɔnɔ a n'a nafa bɔli a n'a baara ɲɔgɔnw bɛna masala o de kan bi ka aw kunnafoni. Moribo Jara, e bɛ finigosi na mɛnna wa? Mɛnna dɔɔni dɛ parce que 2020 mala. Mun de ye kɛ ka finigosi kanu ka don a la? Baara tigɛ sɔrɔ, ɲɛnɛma tigɛ sɔrɔ finigosi kɔfɛ. O de bɛ ka n bila la. I ye kalan sɔrɔ? Ne ye walikala dɔɔni kɛ. Ne ma mɛn na kosɛbɛ. N bɔla 6e na ne ma. Mɔgɔ suguya caman bɛna yɛrɛ. Fini kalanlenw bɛna, galalafiniw bɛna. Bɛɛ ka baara kɛ, baara de ɲɔgɔn tɛ. N'a min b'i ko k'i jɛ k'i pari, wari de b'i kun. N'i ye dumuni kɛ, wari de don. Bɛɛ ka baara kɛ, baara de ɲɔgɔn tɛ. N'a ye baara kɛ, o bɛ se ka Mali yɛrɛ jɔya yɛrɛ. Galalafini bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni Mali kɔnɔ. Yala o bɛ ka kɔlɔlɔ lase aw ma aw ka baara in na wa n'o ye finigosi ye? Finigosi kɛ fanga ka dɔgɔ Mali la. Halisa a tɛ ba la, sinon a kan ka ba la parce que nafa min don. A bɛ mɔgɔ départ dɔ la. Ni fini gosi la, a b'a prix sɔrɔ. A bɛ birige, a bɛ bɔrɔ kɛ galadonnaw kɛ fɛn na. Fini yɛrɛ filɛ ni fini. N'i y'a gosi yɛrɛ, n'i ko ko prix k'a la, a b'o bɔ. An b'o k'a la fana. A b'a bɔrɔ bɔ fana. A bɛ min na, e b'a tɔgɔdiya sɔrɔ. An min y'a gosi, an b'a tɔgɔdiya sɔrɔ fana ko wara. Isa Kakile, ale fana ye finigosila ye. Moribo baarakɛ ɲɔgɔn don. Cinquantenaire kɛrɛfɛla la Bamakɔ. Ni tɔgɔ Isa, ni jamu Kakile. Ne ye finigosila ye. Ni Moribo baarakɛ ɲɔgɔn fɛ. Ani ni Moribo baara la, a mɛn kosɛbɛ dɛ. A bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ. A ka baara jala ne, o de la ne tugula ko an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni bi se ka mun fɔ dɔw fara an ka baara kan. Hali san kɔni bɛ cɛsiri la walasa an ka se galadonna mɔgɔw sɔrɔ. Mɔgɔ minnu bɛ se ka na fini d'an ma an ka baara kɛ. Parce que finigosi a kɛ d'an yɛrɛ. An bɛ waati min na ko sisan, galalafini bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni Mali kɔnɔ. O bɛ ka kɔlɔlɔ lase aw ma aw ka baara in na wa? A bɛ kɔlɔlɔ lase an ma. Parce que an bɛ to ki tile 2 kan di baara kɛ. An ka baara min jan. Wagati dɔ la marché bɛ na, wagati dɔ la marché tɛ na. A bɛ ten. Fini minnu bɛ ka na kɔrɔlen pour que finigosilaw ka se ka baara kɛ. O de ka d'anw ye sinon baara ko gɛlɛya mɛ yɛrɛ de. A gɛlɛya mɛ dɛ, a gɛlɛya mɛ. Parce que an bɛ se ka semaine kelen kɛ an di baara kɛ. Sinon an mago bɛ galadonna na. N'a y'a sɔrɔ hali bi i ka fini a tɛ si bɔ. Ni mago b'a la yɛrɛ min na, a bɛ kɛ n'o yɛrɛ de ye. An balimamuso dɔ, ale ko galalafini gosilen ka d'a ye kosɛbɛ wa a bɛ finigosi nafa fɔ an ye. Ne Aminata Tarawele. Ne bɛ mun fɔ danfara min bɛ bazɛn gosilen ni gosibali ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye bazɛn gosilen bɛ biri. Wa surtout n'i ye bazɛn don gomin yɛrɛ la, ka gomin kɛ k'a labɔ ka gosilikɛla ɲɛnama sɔrɔ a k'i ka bazɛn. O bɛ biri kojugu. O donni yɛrɛ ka di ka tɛmɛ bazɛn gosibali donni kan. Bazɛn gosibali filɛ nin ye, kelen a tɛ biri. N'i y'a gosibali don a tɛ biri. Filanan ye fɛnɛ ni bazɛn ma gosi ou bien ka to ka bazɛn gosi, a tɛ mɛn si la. Gosili yɛrɛ de ka ɲi bazɛn ma. Ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ye bazɛn gosilen de ka di ne ye kosɛbɛ. Surtout gosilikɛla ɲɛnamaw bɛ ne bolo k'an ka bazɛn gosi. Ne bɛ bazɛn gosilen yɛrɛ de fɛ. O de ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ bazɛn gosibali kan. An ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye. Aw k'an bɛn VOA Banbara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan. Mariam Tarawele.